Baccalauréat san 2026 a baaraw nu donna bi sɔgɔmada in na Mali ministre ɲɛma général de division Abdoulaye Maïga ka farali kan ministre caman wɛrɛ tun b'a nɔfɛ yaasa baki baaraw u bɛ se ka nu don Mali jamana kɔnɔ cogo min na ka bɛn ni laɲini o de bɛ kɛ an donkan ye bi bakuruba kunnafoniw na dɔw wɛrɛ na da minnu ka ko n'u kɔlɔ kuma lase aw ma an b'a fɔ a ɲɛna ko nin y'a kuma seli. Foli ani waleɲumandɔn bɛ lase an balima bamanankan mɛnnaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan ni kuma in b'a sɔrɔ aw minnu matarafalen bɛ jabaraniw kɔrɔ walasa a bɛ se ka faamuyali sɔrɔ TV seri fila bamanankan kunnafoniw na minnu bɛ tali kɛ Mali kunkanko kibaru ani diɲɛ fan wɛrɛ taw la an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko nin y'a kuma selen i n'a fɔ an y'aw tulo la sɔmi cogo min na an donkan k'a jira aw la k'a fɔ ko baccalauréat n'ale bɛ tali kɛ sanfɛ kalandenw minnu ka kalan bɛ kuncɛ ka bɛn ni o ɲɔgɔndan kɛrɛnkɛrɛnni ye a baaraw bolodara Mali jamana kɔnɔ ka bɛn ni bi tɛnɛn juin kalo tile 23 san 2026 ma Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen na o hukumu kɔnɔna na kalandenw a bɛ taa maa ba yirika caman na ka bɔ Bamakɔ ba bolo ɲuman fanya ani Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen na u ye ɲɔgɔn sɔrɔ ni ɲɔgɔndan in kɛnɛ kan a baaraw kolobo karila an ka ministre ɲɛma général de division Abdoulaye Maïga bi sɔgɔmada in na lycée Ba Aminata Diallo la ka sanga ni mɔgɔbaw caman ministre caman tun bɛ yen nɔ ka fara kalandenw yɛrɛ kan baaraw bɛɛ lajɛlen a nun donna nisɔndiya ni bonya kɔnɔna na an ka ɲinikɛla Sadio Sidibe ani Baba Keita olu ka sɔrɔlen don. Finitigiw sɛbɛkɔrɔ bɔra ka bɛn ni sɔgɔmada in ma o bi camancɛ kalandenw ka kalan kuncɛli ɲɔgɔndanw ko fɔ baccalauréat ni bɛɛ lajɛlen ko a ma ko baki cogoya min na baara in lakana fanga ka se ka bonya sɛgɛsɛgɛliw ni lakɔlɔsiliw fanga kun ka bon kosɛbɛ ka ɲɛsin examenkɛlaw ma ni o ye kalanden ninnu ye baara ninnu daminɛ waatiw la baki ɲɔgɔndan baara daminɛw la jamana ɲɛmaaw wulila ka jɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya na jamana minisiri ɲɛma ni o ye premier ministre ye général de division Abdoulaye Maïga ka taa se Mali jamana kalango ministri ma Dr Amadou Sy Savane ka fara gouvernement ma caman kan u bɛɛ lajɛlen ye baara in seereya baara daminɛna ni o ye baki ɲɔgɔndan baaraw ye Mali jamana kɔnɔ yan ka bɛn tɛnɛn juin kalo tile 22 ma 2026 lycée Ba Aminata Diallo la Elbadi sigida sabanan kɔnɔ Bamakɔ babolo fara numayanfan rive gauche Abo Académie fɛ ɲinan san kɔnɔ babolo fara numayanfan fɛ rive gauche la Bamakɔ bakikɛla maa 25 825 olu la maa 10,2 ni 500 ni kɔ o ye cɛw ye musow la maa 10,2 ni 800 ni kɔ o y'an balakaw ye u tila-tilan bɛ examen kɛyɔrɔ minnu na ni o ye centrew ye o bɛ taa 56 la. Labɛnw kɔni kɛra labɛnw ɲɛna ala sababuya la an ka partenaire de l'école an collègues enseignants mɔgɔ fɛn fɛn impliquélen don école gestion la en mode décentralisé olu bɛɛ y'u ka baara kɛ force de sécurité an b'olu fana fo c'est-à-dire tout le monde au conjugaison d'efforts c'est-à-dire an bɛɛ bolo di ɲɔgɔn ma bɛɛ y'a ka baara kɛ o sababuya la a bɛɛ bɛ ka ɲɛ rive gauche la 25 425 candidats de bɛ yen nɔ rive gauche la. N'i ye baki ɲɔgɔndan ta k'a lajɛ Mali jamana yɛrɛ bɛna kun kana na ɲinan san kɔnɔ kalanden min ni o sen kan ka don a la a ka ca ni kalanden maa 146 ye musow ka ca ni bakikɛla maa 71 ye cɛw fana ka ca ni bakikɛla maa 74 ye olu tila-tilan bɛ centre minnu ni ɲɔgɔn cɛ ni o ye bakikɛyɔrɔw ye o bɛ taa centre 117 bɔɲɔngo la Mali jamana fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ka fara Mbera kan Moritani ni o bɛ taa bakikɛla maa 68 bɔɲɔngo la ministre min ni a ka caw ɲɛsinen don kalanko kunkanko ɲɛnabɔli ma a ye waleɲumandɔn kɛ ka tila ka cɛsiri laɲini hali bi ni ka bilasiralikan jɔnjɔnw ta ka ɲɛsin kalanko ɲɛnabɔbaw ma ani ɲɔgɔndankɛlaw ni o ye kandidaw ye. École de karamɔgɔ fɔlɔ n b'u fo kosɛbɛ parce que ɲinan san mankan ma bɔ a la foyi ma bɔ a la kalan kɛra a ɲama defu résultat bɔra o don na bɛɛ y'a ye a ɲana résultat ɲanamaw de don bon baki fana min daminɛna bi an b'a ala deli a k'an dɛmɛ o fana la donc écoledenw u ka compte yɛrɛ ka u ye kalan min kɛ san kɔnɔ u bɛ na ɲininka o kalan de kan donc u kana siran
u k'u ka question kalan ka ɲa ka réponse labɛn ka ɲa ala inchallah n'a kɛra ten ko ɲuman bɛna bɔ examen na. Fɛn min ye kalanden ninnu ye sani o ye bakikɛlaw ye u y'u ka dakuruɲɛ filaw jira ka sanga ni bidonya in ye ni k'a jira k'a fɔ k'u jigi b'a kan o fɛn min ye sujet ninnu ye a na kɛ fɛn nɔgɔmanw ye. Pour le moment a ka fisa sujet kɔni an y'a daminɛ pour le moment on peut dire ça va un peu inchallah a bɛ nɔgɔya n'ala sɔnna. An y'a daminɛ ni mathématique de mathématique sujet a ka fisa ani siɲɛ filanan ye inchallah an m'a valider. Ka kɔn ɲɔgɔnda ninnu daminɛ baaraw ɲɛ baara caman kun kɔnna ka sigi sen kan cogoya min na fɛn min ye examenkɛla ninnu ye u ka se ka baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛ sɔnɔgɔyaw kɔnɔ ni min ni ɲɛfɔli wasalen fana taara ka ɲɛsin ɲɔgɔndankɛyɔrɔ ninnu ni o ye centre ye u ɲɛmɔgɔ ma président du centre. 747 candidats de bɛ ne bolo yan 455 cɛ 292 o ye musow ye. Baaraw kunfɔlɔ u daminɛna ka ɲɛ parce que pour que an ka se nin ma o y'a sɔrɔ déjà kabini waati jan an ni ministère an y'an bolo di ɲɔgɔn ma ka sensibilisation kɛ ka marche sportive kɛ par rapport à la fraude. Ensuite écoledenw yɛrɛ k'u sensibiliser ka maîtres sensibiliser ka syndicat sensibiliser. Sɔgɔmada in fana an ye fuyi kɛ pour que fɛnw kana kɛ classe kɔnɔna fana an ye fuyi kɛ ka don. Lycée Baminata Diallo tɛmɛnen kɔfɛ lycée privé Aïssata Sissoko Mayambugukaw fɛ yen ko nin tɛna k'olu fana ta kunfɔlɔw ye baki ɲɔgɔnda binakun kannaw na olu ka centre d'examen ni o ye baki kɛyɔrɔw ye bakikɛla 240 de ye ɲɔgɔn sɔrɔ ye k'olu tila sali 10 ani ɲɔgɔn cɛ. Ala barikala n ye baki daminɛ sɔgɔmada in na yan ye centre fitinin de ye parce que salle 10 de b'an bolo. Mɔgɔ candidat min welela ka na ye candidat minnu bilala ka na yan candidat 200 ani candidat 44 o candidat 244 la an y'a jateminɛ k'a fɔ candidat 22 ma na kɛnɛ kan donc o kun ye min an t'o dɔn mais ka taa épreuve daminɛ la 8 heures fo ka se sisan ma alhamdulilayi an ma problème ba rencontré. Kalanko ministri ka bilasiralikanw tɛmɛnen kɔfɛ Mali jamana ministri ɲɛma a fana y'a ka bilasiralikan sanumanw kɛrɛnkɛrɛn k'a ɲɛsin kalanden ninnu ma ni o ye bakikɛlaw ye ani minnu bɛ k'u lakɔlɔsi ni o ye surveillant ye ni ka sɔrɔ ka sujet ninnu foroba dayɛlɛliw kɛ ouverture officielle. Mali jamana ministri ɲɛma a ye waliɲuman dɔn ani bonyamasegin kɛ ka ɲɛsin kalanko ɲɛnabɔbaw ma o n'u dɛmɛbaw bɛɛ lajɛlen ka sanga ni ɲinan san kalan lahalaw ye ka d'a ka a ma kɛ baara nɔgɔn ye ka da jamana yɛrɛ lahalaw binakun kannaw na ka taa se examen ninnu labɛn cogo a y'a ka nisɔndiyakanw jira ka sanga ni olu bɛɛ lajɛlen ye. Mɔgɔ da bɛ don Mali école ko la o mɔgɔ fɔlɔ o ye école karamɔgɔw yɛrɛ m'an b'a dɔn u bɛ baara la gɛlɛya mun kɔnɔ a ma dogo mɔgɔ si la u ka doléances fana bɛ yen mais u jɛr'o bɛɛ kɔ vraiment ka u ɲɛsin écoledenw ka ɲɛtaga ani fɛn bɛɛ bɛ se ka na ni bɛn ni kelen an ka jamana kɔnɔ vraiment u ye gouvernement accompagné o processus kɔnɔna la donc jamana ɲɛmɔgɔ tɔgɔ la an ye foli bila ka ɲɛsin u ma o tɛmɛnen kɔ parents d'élèves yɛrɛ n'o ye écoledenw yɛrɛ somɔgɔw ye parce que vraiment u bɛ u cɛsiri pour que san bɛ se ka kɛ kalan bɛ se ka kɛ cɛ basigi kɔnɔna la o tɛmɛnen kɔ an bɛ écoledenw yɛrɛ fo parce que olu yɛrɛ de ye ko kuntigi fɔlɔw ye donc vraiment u sɔnna ka don nin da fɛ parce que n'i ko ko cɛ kalan ka kɛ ka ɲɛ a tɛ taa écoledenw yɛrɛ kɔ mais an bɛ an ka sarasiw fana fo an minnu bɛ wulikajɔ la su ni tile pour que jamana bɛ se ka basigi parce que a kɛra école ko a kɛra jago ko a kɛra baara o baara ye a nafa fɔlɔ o ye sécurité ni lakana tɛ jamana kɔnɔ vraiment a ka gɛlɛn ka fɔ k'an bɛ se ka nin bɛɛ kɛ o tɛmɛnen kɔ an bɛ école partenaires vraiment k'u hakili lasigi k'a fɔ gouvernement se fɛn fɛn vraiment an b'o kɛ pour que enseignement de qualité cɛ kalan nafama bɛ se ka di an ka écoledenw ma o de hokumu kɔnɔna la an ka jamana ɲɛmɔgɔ yɛrɛ a cɛsiri pour que san 2026 ani 2027 o bɛ se ka ɲɛsin kalanko ani seko ani dɔnniya la donc o hokumu kɔnɔna la baara caman bɛ yen n'o ye ka lycée kuraw jɔ lycée d'excellence ni lycée dɔw bɛ yen minnu ma ɲi kosɛbɛ vraiment ka se ka u dilan ka ɲɛ je crois qu'an bɛ lycée min yɛrɛ kɔnɔ bi ala barika la o lycée b'o la donc a ka ca ala fɛ inchallah san wɛrɛ rentrée o b'a sɔrɔ ni réhabilitation kɛra ka ban an ye ladilikan min fɔ o ye k'a fɔ vraiment u ka daw yɛrɛ la parce que n'i ko examen préparé la a bɛ daminɛ depuis san daminɛ fo kana se bi ma u kana don
kore la mun ye tricherie ni kore je crois que ministre de l'éducation yɛrɛ bɛ jamana ɲɛmɔgɔw ka cɛsiri dɔw fan fɛ vraiment an bɛ dugawu kɛ vraiment o examen daminɛra bi Ala ka kuncɛ hɛrɛ la. Hakilila jigila an b'a jira aw la k'a fɔ ko faaba kɔnɔ y'a Bamakɔ ko baki baaraw bɛɛ lajɛlen daminɛna nin daminɛ cogo in na ka sanga ni ɲinan san 2026 ka kɔn baara daminɛw ɲɛ sɔgɔmada yan fan fɛ baara nun don baaraw la Mali jamana darapo foroba yɛlɛni de kɛra ka baaraw bɛɛ lajɛlen daminɛ ka sɔrɔ ka Mali jamana jɔnjɔn da o kan hymne national. Ala ka garisɛgɛ ɲuman di kalanden ninnu ma. Projet Minamba Weleko, projet d'amélioration de la qualité et des résultats ka ɲɛsin kalanko ma Mali jamana kɔnɔ n'a don ɲɔgɔn kɔnɔ o ye migra ye o ka sanga n'u ka baaraw bolodatugu ye an'u ka laɲini ye u ka sigiliba ko 8 n'o ye 8e session du comité de pilotage o baaraw sigira sen kan ka bɛn jumadon juin kalo tile 19 san 2026 ma ka sanga ni ministre min ka baara ɲɛsinin bɛ kalanko ale ka secrétaire général baaraw bɛɛ lajɛlen tun b'o ka yamaru kɔnɔna na an ka ɲinikɛla Kafunɛ Bacili ale bɛ ɲɛfɔli kɛ o ko la an ka sɔrɔlenw ɲamada. Ni lajɛrɛba in ni o ye session ordinaire ye baara dafa sigi de don min bɛ tali kɛ kalanko yakubayali ka Mali jamana kɔnɔ projet d'amélioration de la qualité et des résultats de l'éducation pour tous au Mali kɛrɛnkɛrɛnnenya a baara kɔlɔsili min baara bolodalen musaka talen don diɲɛ selege naani wari bonba Banque mondiale fɛ. Comité de pilotage ye mun ye surtout an b'a a session 8 na o ye san kɔnɔ siɲɛ 2 a bɛ fɔ minnu ma mun ye membre de comité de pilotage ye o ye non seulement o ye ministère mun b'a projet bɛ ministère mun yɛrɛ la o ministère de l'éducation ye a n'a ka service technique ani ministère de l'enseignement supérieur olu fana b'a la u bɛ na an bɛ sigi ka fɔ kɛ ka programme bɛ kɛ san kɔnɔ projet bɛ programme dɔ de élaborer n'a bɛ fɔ o ma ko programme de travail a n'a budget donc projet man'o élaborer ani service technique mana bɛn n'an bɛnna tuma min na an bɛ sɔrɔ ka n'o document de di comité de pilotage mɔgɔw ma olu fana k'u hakilina fɔ a la o de b'a to projet kan ka baara mun kɛ san kɔnɔ o fɛrɛ bɛ tigɛ n'o ye. Ni sigi min bolodara Mali jamana minisiriso fɛ min bɛ kalanko kunna kalanko ɲɛdɔnnaw a jalatigɛbaw dɛmɛbaga jɛkulu bɛɛ lajɛlen de ye ɲɔgɔn sɔrɔ ka jɛ ka hakiliw jagabɔ ka ɲɔgɔn masala ka hakili jigin kɛ san 2025 baara minnu ni olu bolodara n'o tun bɛ kɛɲɛ ni session ordinaire in sigiko 6nan ye bɛn kɛra minnu ka o sigi tɛmɛnenw na minnu sera ka kɛ ani minnu tɔbɛ ani k'a lajɛ ɲɔgɔn fɛ fɛrɛ ni dabali kura minnu kan ka sigi sen kan ka ɲɛsin baara kura natɔ ma togoya min na san nataw la baaraw kura ka se ka bila sen kan k'olu dangɛnɛmaya ani ka jaabi ɲumanw sɔrɔ olu fana la kalanko ɲɛda kura yeli kosɔn. Maintenant baara kolo gɛlɛn bɛ ka daminɛ sisan n bɛ ka fɔ mun na o ye an bɛna lycéw jɔ a bɛ lycée a ka ca ni lycée 10 kɔ ye projet bɛna mun jɔ lycée classiquew b'o la jamana fan 14 bɛɛ la lycée d'excellence fana b'a la lycée d'excellence an bɛna lycée dɔ bɛ jɔ mun bɛ jɔ cɛmaninw dɔrɔn bɛ taa yɔrɔ min na ni kelen fana bɛ jɔ musomaninw bɛ taa yɔrɔ min na o b'o la IFM fana o ye centre de formation enseignants bɛ former yɔrɔ min na pour que ekɔlidenw kalan o fana bɛ k'o la an bɛna forage fana caman jɔ forage 80 ɲɔgɔnna projet bɛna o fana jɔ projet bɛna ekɔliso denmisɛnninw bɛ taa ekɔliso mun na fɔ fondamental an bɛna o ɲɔgɔnna 30 fana jɔ an bɛna ekɔliso fana lycée dɔw minnu bɛ Bamako 13 lycée à peu près minnu bɛ Bamako minnu ye lycée fɔlɔfɔlɔw ye Bamako an bɛna olu fana réhabiliter donc bakuruba la n'a fɔra projet bɛna se à peu près lycée 20 ni kɔ baara ma formation institut de formation professionnelle an bɛ se o ɲɔgɔnna 4 fana dilanni ma an bɛ se ekɔliso fitininw ma an bɛ se o ɲɔgɔnna 30 ma n'o ɲɔgɔnna caman ni forage y'o fana fɔ donc nin session in dabɔra mun kama pour que ka na an ye jateminɛ mun kɛ projet ye jateminɛ mun kɛ ani service technique aw jateminɛ mun kɛra baara mun ɲɛmadaraw la ani budget mun kan ka kɛ pour que ko ka se ka sinsin parce que projet ye mun ye projet durée de bɛ projet la donc budget mun dilen b'an bolo d'an ma ani baara mun b'an bolo pour que nin comité in bɛna pilotage bɛna o yamaruya de d'an ma pour que an ka se k'o kɛ san nata la. Alhamdulillah bébé na an b'a fɔ projet difficulté bɛrɛ t'an bolo parce que ani acteur minnu bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ n'o ye service technique ye département ka yamaruya kɔnɔna la u b'an dɛmɛ u b'an jukɔrɔma tintin kosɛbɛ bon projet mɔgɔw fana b'a dɔn bɛɛ b'u nakun dɔn
population fana b'an dɛmɛna surtout que besoin bɛ kalanko tɔgɔla sigiba min kɛlen filɛ ni o ye session ordinaire ye ni laɲini belebele bɛ a la a dɔ ye ka se ka hakiliw jagabɔ laɲini minnu sabatira baara in kɔnɔna na k'o jate bɔ baara minnu sera ka kɛ musaka minnu donna baaraw dafɛ ani minnu donna minɛnkow dafɛ ka se k'o bɛɛ lajɛlen fɛsɛ musaka kura min ni o fana ka kan ka dadɔn ka se k'o labila baara kura nataw ɲɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la kalanko kama tɔ min sigira o fana kan fɛn min bɛ tali kɛ baara bolodalen yɛrɛ jidiliko kan san 10 kura natɔw kɔnɔ kalanko ɲɛta bɛ se ka sabati togo min falen kɛra o fana kan. Agence kura ni a bɛ tali kɛ Toguna Safar ale ye agence kura ye min ka baara ɲɛsinnen bɛ taamadenw dɛmɛ ni u ka biyeko ani u ka voyagew labɛnko ɲuman n'a tɔgɔ dalen bɛ ko Toguna Safar u kolobokarili kɛra ka bɛn ni fɛn min ye jumadon juin kalo tile 19 san 2026 a kɛra Maɲanbugukaw fɛ yen nɔ Bamakɔ sigida 6nan ka sanga ni maa caman yeli kɛnɛ kɔnɔ. Abdukarim Sako Sherifla Jabarani so tɔgɔ la ale bɛ ɲɛfɔli kɛ a ko la. Ni ye agence de voyage kura ye n'a tɔgɔ ye Toguna Safar yɔrɔ kura dɔ min a dalela silamɛw ye ani maa wɛrɛw ye minnu mako bɛ taama na n'o ye pankuru sira ye. Baara caman bolodalen bɛ u fɛ u bɛ minnu kɛ u ka yɔrɔ in na o dɔ ye hiji baaraw ye ka taa se umraw ma ani billetteries n'o ye avion billets olu feereli n'u réservelen ka taa se hébergement ma n'o ye siyɔrɔko ye ni baaraw bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ u fɛ ka fara formationw kan minnu yɛrɛ bɛ tali kɛ diinɛ yɛrɛ labaarali kan silamɛya kɔnɔna na. Agence de voyage Toguna Safar ale kɔni ka daw yɛrɛ hiji kɛko ɲuman n'o ye silamɛya jɔsen 5 ye o fɛɛrɛw caman tigɛlen bɛ u bolo kabini hiji ni umraw la fo ka taa se diinɛ kɔnɔ kalan wɛrɛw ma min bɛ se ka kɛ sababu ye ka hijidenw dɛmɛ u ka baaraw la Magan jamana kan. N y'a dayɛlɛ kun min kama o ye ka hijidenw la lafiya n'o ye an ka maliyɛnw yɛrɛ ye kɛrɛnkɛrɛnyana an balimamusow bɛ se ka hiji faamuya cogo min na ka bɔ yan ka faamu ka sɔrɔ i ma se Magan fɔlɔ n'i sera baara kɛcogoya ɲuman k'i dɛmɛ o la parce que hiji ye silamɛya jɔsen 5nan de ye ka bɔ continent na ka taa continent wɛrɛ la kan min bɛ fɔ Magan o ye arabukan ani anglais de bon n'o kɛra n'e tɛ kan fila dɔ la kelen mɛ baara bɛ gɛlɛya ka fara bato yɛrɛ kan n'o ye arabukalan fana ye n'o ye kuranɛ kan min fana bɛ a la o ye kan cɛsiri k'u dɛmɛ o baara la u ka diinɛ bɛ se ka dafa u bolo cogo min na hiji baara la an bɛ umra fana kɛ an bɛ billetterie kɛ an bɛ transfert d'argent fana kɛ jamana ta ɲɔgɔnna k'a daminɛ nafolo fitinin na ka taa bila fo caman na an seko damayira la an bɛ colonie de vacances fana kɛ an bɛ réservation fana kɛ a n'o ɲɔgɔnnaw an b'o baaraw de kɛ a kɔnɔna na ani ka formation kɛ san waati bɛɛ i b'an ka agence la i tɛ taa an ka agence la en tant que i bɛna taa Makan hiji tɔgɔ la ou bien umra tɔgɔ la ka formation k'i kunna yaasa i ka se ka bato in kɛ a kɛcogoya ɲuman na san waati bɛɛ lajɛlen na. Fɔlɔ la hiji kun bɛ kɛ ni sunkalo tɛmɛna hiji baaraw bɛ daminɛ mais sisan hiji baara bɛ ka daminɛ sisan san bɛ yɔrɔ min na parce que Makan ka programme ye min ye ni ɲinɛ hiji banna a bɛ san wɛrɛ ta daminɛ n'i y'a ye fɛn dɔw majɛ bɛ an sɔrɔ o t'an sɔrɔ dɔwɛrɛ la an wulijobaliya joona. Ne b'a ɲini an balima bɛɛ lajɛlen fɛ Mali kɔnɔ yan Mali kɔ kan bɛɛ ka wuli ka hiji baara daminɛ joona kabini sini sɔgɔma ni passeport t'i bolo i ka passeport labɛn ni fɛn foyi t'i bolo wuli ka t'i ka papier labɛn i ka sɔrɔ ka na i ka passeport dilan ka na Toguna Safar la ni Ala sɔnna ma an b'i dɛmɛ a tɔ la ni Ala sɔnna ma. Agence de voyage Toguna Safar fɛn min a dayɛlɛli ye o ye fɛn ye n'a bɛna jamana yɛrɛ cakɛda dɛmɛ min ka baara ɲɛsin dɔ hiji koɲaw ma n'o ye maison de haji ye bawo a ciden min tun bɛ kɛnɛ kan a y'a yɛrɛ k'a fɔ agence mana caya minnu bɛ baara ɲɛdɔn a bɛ kɛ sababu ye ko olu yɛrɛ dɛmɛ bawo jamana kelen tɛ se k'a bɛɛ lajɛlen kɛ jamanaden wɛrɛw minnu mana se ka cogoyaw sɔrɔ ka se ka agence dayɛlɛ ka jamana dɛmɛ a baaraw la n'o ye silamɛya jɔsen 5 baaraw ye ko u bɛ olu dɛmɛ kosɛbɛ. Bon an nisɔndiyalenba de bɛ kɛnɛ kan wulada in na parce que chaque fois n'an ye agence kura dɔ dayɛlɛlen a ma la nisɔndiya ka da kun jumɛn kan sabula an b'a jigiya k'a fɔ nin an ka secteur développé tɔ ye ka taa sira ɲuman fɛ a sira ɲuman ye jumɛn ye an b'a jigiya k'a fɔ nin agence bɛna kɛ sababu ye ka taa ni Mali hijidenw ye hiji la n'o ye Saudiya jamana kan et puis ka tila k'u tɔbɔtɔ ka ɲa donc o de la an b'a ɲini agence bɛɛ fɛ u k'u hakili to hijidenw na kosɛbɛ u k'u hakili to hijidenw na parce que n'i y'a mɛn agence i ko hijiden cogo di sabula hijiden de bɛ kɛ sababu ye walasa i ka se ka hiji yɛrɛ organiser ayiwa hijidenw fana tɔbɔtɔko ɲuman o de b'a to n'i bɛ se ka hijiden caman sɔrɔ donc an bɛ laɲini de kɛ agence bɛɛ fɛ à tout moment u k'u hakili to hijidenw na kosɛbɛ k'a daminɛ Mali kɔnɔ yan ka taa se fo Saudiya jamana kan.
hakilina jigi bolo ma agence de voyage Toguna Safar a cogolen bɛ Bamako Maɲamugu wɛrɛda la. Conseil de surveillance ale ye jɛrɛjɛkuluba ye min sigira sen ka silamɛya dɛmɛtɔ Fédération Ansardine International fɛ ka kɛ jɛrɛjɛkulu ye min bɛna Sherifla TV ale ka kow bɛɛ lajɛlen jalatigɛ don nataw la o hukumu kɔnɔna na a ma ɲɛma ani a ka bureau membre bɛɛ lajɛlen yanni u k'u bolo don baara la u y'a kanu ka wuli ka se Sherifla TV direction générale la u ni TV Sherifla ɲɛmɔgɔyaso a n'a baarakɛlaw cɛ ani muso u bɛɛ lajɛlen ka se ka sigi ka kɔrɔfɔw falen falen u ni ɲɔgɔn cɛ ka kuma fɛnw kan minnu bɛ kɛ sababu ye Sherifla TV don nataw la a bɛna se ka kɛ teleso olu ka sangalama ɲɔ ye cogo min na o bɔra kofɔlen kɛra ka bɛn kari juin kalo tile 21 san 2026 ma a kɛra TV Sherifla direction générale la kulubilenni na ka bɛn ni mɔgɔbaw caman yeli kɛnɛ kan ka sangani barakɛlaw a bɛɛ lajɛlen tun bɛ ni lajɛrɛba in kɛnɛ kan an ka ɲinikɛla Fatumata Yakani a n'a ka jatala Abdulayi Sogodogo olu ka sɔrɔlo don. Sherifla Jabaraniso ɲɛmayaso a cokun filɛ Bolikasomugu sigida la commune 1 kɔnɔ Bamako iko dakan ka bɛn kari sɔgɔmadayan fan fɛ Sherifla Jabaraniso ɲɛmayaso ye maabaw bisimila cakɛyɔrɔ kofɔlen yɛrɛ tɔgɔ la ni mi kɛ a siɲɛ fɔlɔ ye ni sigi ka daɲanamaya wa kɛrɛnkɛrɛnniyana kulufɛ min ni a sigira Sherifla yɛrɛ Jabaraniso a caw kɛcogo jateminɛ cogo baara in ɲɛsiraw kan ni ye jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen Sherifla Jabaraniso tɔgɔ la cɛsiri ani farifɔni da y'u ta ye min ni a sigira sen kan silamɛya dɛmɛtɔ Ansar ɲɛmayaso fɛ Fédération Ansardine International kulu ɲɛbere minɛba Conseil de surveillance Samba Kulubali don maa t'ale ko fɔ maa ye bilen Sherifla Jabaraniko la nin sigi min ni a bolodalen ye nin ye k'a daminɛ Sherifla Jabaraniso ɲɛma fɔlɔ la ka taa bila kɔmaw bɛɛ lajɛlen na a kun de ye ka na hakili falen falenw kɛ ka kuma di Sherifla cakɛla kelen-kelen bɛɛ lajɛlen ma bɛɛ ka kuma i sago la cakɛyɔrɔ in bɛ taa ɲɛ cogo di baarakɛlaw yɛrɛ lahalaw o n'a ɲɔgɔnna caman sigi min ni a ɲɛmaya tun bɛ jɛkulu kofɔlen in bolo ni o ye Conseil de surveillance ye jango gɛlɛyaw ka se ka wuli cakɛyɔrɔ kofɔlen in tɔgɔ la bamananw ko ten k'a fɔ bolokɔni den kelen o ti bɛlɛ ta et puis u y'a fɔ fɛnɛ u ka kɔrɔfɔ la k'a fɔ kɔnɔkulu jɛlen o de bɛ bi fɔ o la an ye a laɲini sɔgɔmada in na an ni Conseil de surveillance Sherifla TV tɔgɔ la ka se ka lajɛrɛba kɛ lajɛrɛba min sen fɛ ka se ka baarakɛla bɛɛ wele ka na walasa bɛɛ fɛlata ye min ye bɛɛ ka dɔnko ye min ye an kana fara ɲɔgɔn kan k'a yira ɲɔgɔn na walasa laɲini minnu talen b'an bolo baara la o laɲiniw bɛ se ka ɲɛnabɔ jango ka bɛn ni waati ye waati min bɛ n'o y'a sɔrɔ gɛlɛya caman bɛ an ka jamanaw kɔnɔ n'o gɛlɛya dɔw bɛ tali kɛ sɔrɔ siraw kan a dɔw bɛ tali kɛ lakanako siraw kan an y'a ye k'a fɔ bi kɔni pour que o gɛlɛya minnu bɛ caman ka se ka bɔ a la fo an ka bɛɛ de ka hakilina fara ɲɔgɔn kan pour que laɲini ye mun ye olu bɛ se ka sabati an bolo baara in fana kɔnɔna na an y'a ye k'a fɔ hakilina camanw de bɛ mɔgɔw ye minnu bila sen kan k'a fɔ an ka nin fara an bolo la an ka nin fara an bolo la an b'a dɔn k'a fɔ déjà o kɛra hakilina ye an bolo an bɛna minnu fara ɲɔgɔn kan don n'a nataw la ka se ka waleya walasa an ka baara yɔrɔ yɛrɛ laɲini min b'a bolo olu ka se ka ɲɛnamaya an bolo donc ka bɛɛ fo ka bɛɛ barikada kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka Conseil de surveillance ale min ye nin hakilina in ta ka ɲɛsin an ma ani ka tila ka cakɛlaw fana fo olu minnu welela sɔgɔmada in na n'u bɛɛ bɔra ka na wele jaabi kuma ka di Sherifla Jabaraniso cakɛlaw ma bɛɛ ka kuma i sago la k'a sɔrɔ busama ta maa kɔ ka hakilina ɲumanw fara ɲɔgɔn kan baara in ɲɛsiraw kan ni bɛɛ lajɛlen ye hakilinaw fɔ kelen-kelen ni Conseil de surveillance jɛkulu maa kelen-kelen fɛn fɛn min ye kuma ta ni k'i hakilinaw jira o la u ye lamɛnni cogo ɲuman ta ka Sherifla cakɛlaw bɛɛ lajɛlen sɛgɛrɛ ka sɔnni sigi u ka fɔtaw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kan baara bɛna taa kɛ ni kumakan ninnu ye cakɛyɔrɔ in ɲɛtaa bɛna kun kana jango cogoya min na Sherifla Jabaraniso ka kɛ yele ye diɲɛ kɔnɔ lakalibali kunba yɛrɛ ye nin ye o de kadara kɔnɔ jɛkulu ɲɛmaaba ni o ye Conseil de surveillance ye Samba Kulibali a y'a laɲini Sherifla cakɛla kelen-kelen bɛɛ lajɛlen fɛ kɔma fara ɲɛma kan bɛɛ k'i yɛrɛ ye baara in kɔnɔ cɛsiri bɛna kun kana ka ɲɔgɔn kanu ka kɛ ɲɔgɔn fɛ laɲiniw ka sabati bi an ye baarakɛlaw bɛɛ wele ka na assemblée la assemblée min ni ka taa dugu ma ka yɛlɛ fo premier responsable parce que n'i y'a mɛn télévision so i ko chaîne kɔrɔ mɔgɔ kelen hakili kelen mɔgɔ caman fɛnɛ hakili caman
pour que ka lamɛliw kɛ parce que bi an b'a dɔn bi médiaw kelen do ka gɛlɛya caman de sɔrɔ diɲɛ yɛrɛ kɛcogo o tɛ Mali kɛcogo ye mais o ye diɲɛ yɛrɛ kɛcogo ye n'i bɛ o sugu la ni n'i ka baarakɛlaw sigira ka kuma a ka ca Ala fɛ aw bɛ se ka fɛn ɲɛnamabaw bila sen kan fɛn minnu n'u bɛ se ka diya telefilɛbagaw ye donc bi aw yɛrɛ y'a ye télé baarakɛla bɛɛ kun bɛ yan donc bɛɛ y'i ka hakilinata fɔ n'an ye nin kɛ hali bi Sherifila TV a bɛ se ka taa ɲɛ n'an ye nin kɛ Sherifila TV a bɛ diya telefilɛlaw ye donc o kuma ɲumanw caman de fɔra wa ni Ala sɔnna o de bɛna kɛ gafe dɔ ye don n'a nataw la k'a bila sen kan dɔn surumana donc an bɛ min ɲini baarakɛlaw fɛ dɔrɔn an bɛɛ bɛnna minnu kan yan o de n'an sera ka bila sen kan an k'an jilaja bɛɛ ka effort dɔɔni fourni ta la n'o kɛra telefilɛlaw sigilen tɛ ni minnu ye ja ɲumanw na don n'a nataw la u bɛna ye Sherifila TV la donc n b'a dɔn o de bɛ fɛn caman tɛmɛ mɔgɔw kan parce que Sherifila TV ye maliyɛnw jigi don diɲɛ fɛnɛ jigi don parce que télévision so min don a bɛ lajɛ diɲɛ fan 14 bɛɛ donc ni Ala sɔnna u k'u sigi n'a ye k'a fɔ don n'a nataw la u bɛna ko kuraw ye u bɛna ja ɲumanw ye u bɛna fɛnbaw ye Sherifila TV la nin kalo 6 laban yɛrɛ san kɔnɔ ani san 2027 n'Ala sɔnna ko caman bɛ na kɛ inshallah ni Ala sɔnna ni stagiaires bɛ se k'u sigi ni don n'a nataw la ni hakilisigi parce que Sherifila TV b'a daminɛ san min o y'a sɔrɔ mɔgɔ 3 mɔgɔ 4 o de tun b'a kɔnɔ nka mɔgɔw y'a daminɛ stage la u ye wulikajɔw kɛ wulikajɔw kɔnɔna na u ka stage statut yɛlɛmana k'a kɛ baara sɔrɔ ye donc ni Ala sɔnna an hakili bɛ bɛɛ la o de y'a to an ko gɛlɛya mana kɛ cogo cogo an bɛ se ka gɛlɛya in yɛlɛma k'a kɛ nɔgɔya ye wala bɛɛ bɛ se ka hɛrɛ sɔrɔ donc an b'a ɲini stagiaires fɛ u ka dɔ fara u ka cɛsiri kan u bɛ baara la dɛ u ka caman ba fara kan ni Sherifila TV sera ka yiriwa basi foyi t'a la ni Ala sɔnna u fana bɛ jɔyɔrɔ sɔrɔ a kɔnɔ inshallah a bɛ surunya maa 30 bɔɲɔgɔnko la minnu ye hakilina fɛrɛlenw caman di wa sɔnni segira kan fara kulu maaw fɛ conseil de surveillance a kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen télé yɛrɛ ɲɛta bɛna kun kana duwawu don o de kɛra ka baara ninnu bɛɛ lajɛlen kuncɛ. Centre de formation Timité a ɲɛmɔgɔba n'o ye an balaka ye a ka sanga ni a ka baaraw bolo datugu a n'a ka laɲini sabula ale yɛrɛ ka laɲini ba yɛrɛ ye min ye n'o ye baara ani discipline ani résultat jaabi ɲuman sɔrɔli o bɛ se ka sɔrɔ cogo min na k'a ɲɛsin kalandenw ma ka bɛn ni laɲiniw bɛɛ sabatili a ye don kɛrɛnkɛrɛnnen sigi sen kan yaasa ka se ka maa minnu tilara kalan na nin kalanso kofɔlen in na k'u ka kalan kuncɛ sɛbɛnw n'u ka diplôme ye jɔnjɔn sɛbɛnw k'o ta ka ɲɛsin u ma baara kofɔlen bɛ tali kɛ kalali nasiraw la o hukumu kɔnɔna lajɛrɛba min sigira sen kan a kɛra sibiridon juin kalo tile 20 san 2026 a kɛra ka sanga ni kalanso ɲɛmɔgɔw ale ni kalanden faw o n'u somɔgɔw caman ka fara maaba caman wɛrɛ kan olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ lajɛrɛba in kɛnɛ kan Sherifila Jabarani so tɔgɔla Mamadu Ben Sherif Sumano a n'a ka jatala Samba Traoré olu ye nin baara kofɔlen seereya. Nin diplôme di kɛnɛ mun sigilen filɛ a sigira sen kan centre de formation professionnel Timité ɲɛma de fɛ a kun ye walasa ka diplôme di ɔkɔlidenw ma minnu tilala u ka kalan na kalan mun tun bɛ tali kɛ fini tigɛko ɲuman ani fini kalali ma maa min kumana ɔkɔlidenw tɔgɔ la a y'a ka nisɔndiya yira kosɛbɛ a ye foli kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ k'a ɲɛsin école in promotrice ma k'a sababu kɛ a ka wulikajɔ ni cɛsiri ye walasa ka kalanko ɲuman di olu ma. mɛ bɛɛ fɔ fɛn fɛn y'i sen bɔ a kɔnɔ wɔrɔ ka se nin kɛnɛ in kan kuma t'an da yɛrɛ k'a fɔ aw ɲɛna an kɔntannen ba de don bi ko in na santiri ye santiri belebeleba ye min na kodɔnnen de Mali fan bɛɛ Bamakɔ komi jimande na kɛrɛnkɛrɛnnenya la an bɛ bɛɛ fo ala min b'aw natɔ sɔrɔ o kana si tatɔ sɔrɔ. an bɛ kɛnɛ min kan kɛnɛ min de don nisɔndiya kɛnɛ de don formation coupe et couture madame ka formation kɛlen donc a ka première promotion sortie an b'o kɛnɛ de kan. Donc, on a organisé ka bima ka mɔgɔ invité walasa u kana dɛmɛ diplôme di la. Le centre c'est un centre min de don a bɛ mɔgɔ a bɛ denmisɛnninw dege finikalan maquillage ani jabida ni kundigi la. Mais an bɛ don min na ko bɛn bi an ye formation mun kɛ o ye couture de fɔlɔ donc o promotion fɔlɔ de bɛ ka bɔ après 3 ans de formation.
donc au diplôme de bien nobi o lam bien no ka nyesi mo ma folo o ka donc ko kalambe be mo nafa donc professionnel de don ou bien kala normal a bebe mo nafa mais mun bien no o ka bla kuna ko ne mo bora professionnel la e bisa ka fin do ki yere maintenant mo ma se ka continuer kala normal la par exemple e def sora ibora e bisa ki rabati kana formation professionnelle là wala ça ka se ki yere ta don dola parce que ibe bo don ini métier de bo ite sikituni donc ibe temeni ka baraye o yi kele yi yere ka patron ye bi ka baraki yere e de mo wara ta ka fare yere ka mo te ta barala donc o de formation professionnelle na fa belebele maintenant centre fanana flana et centre formation bien non ni mo na centre kono o ka mine gagner ka former gagner wala ça nous bora o kana ta sir mo wara la o de be fof centre formateur ani centre nyamo ye centre de formation umuntimete tigi a kelen ka kumata a ye wele kan kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ ka a ɲɛsin ɔkɔlidenw ma minnu ka diplôme ditɔ filɛ u ma a y'a yirula k'a fɔ ko kalanw banna u ye kalan mun kɛ o dɔnniya minnu b'u la k'a b'a ɲini u fɛ u ka baara kɛ ni o ye tilennenya ani sɛbɛ sira kan walasa u ka diɲɛnatigɛ don o don baarakɛtaw bɛ se ka ɲa u bolo. bi ne nisɔndiyalenba de don yanni n ka don kuma kɔnɔna na n bɛ n ka fédération fɔ n'o ye Ansardine ani n ka ɲɛmɔgɔba a Seydou Ousmane Madani Haidara n b'olu fo kɛnɛ kɔnɔ o kɔfɛ n'i ko jɔnni kunnandi k'a sababu ɲuman n bɛ n ka seko fɔ n'o ye Makiba ye ani Izima jama bɛɛ lajɛlen olu min ye formation di ne yɛrɛ ma ne ka taa formation kɛ fɔlɔ n ka foli bɛ olu ye o kɔfɛ nisɔndiyalenba de bɛ kɛnɛ in kɔnɔ yan nɔ parce que nin ye n ka premier promotion ye donc nisɔndiya min bɛ ne na n tɛ se k'a fɔ ka s'a dan ma folikan bɛ n bolo k'a f'u ɲɛna k'u ni cɛw ni baraji san 3 tɛ tile 3 ye san 3 tɛ kalo 3 ye n bɛ mun f'u ɲɛna diplôme min sɔrɔlen kɔfɛ u kana sigi bɛɛ k'a ka diplôme ta ka baara kɛ n'a ye wa n dalen b'a la u bɛ nɔ centre in dabɔra bɛɛ lajɛlen de kama muso fara cɛ kan denmisɛnnin fara mɔgɔkɔrɔba kan fɛn fɛn si b'a san 16 ou bien san 12 ka na centre mago b'olu bɛɛ lajɛlen na olu bɛɛ bɛ se ka former ne ka naili ye mun ye musow ka bɔ sokɔnɔ sigi la denmisɛnninw ka bɔ sokɔnɔ sigi la jeunesse yɛrɛ ka bɔ sokɔnɔ sigi la an ka dɔ k'an yɛrɛ ye n ka laɲini y'o ye. An b'a ladɔnniya k'a fɔ centre de formation Umuntimete ka nin diplôme di kɛnɛ in kan sketchiw kɛra défilew fana kɛra ni finiw ye ɔkɔlidenw yɛrɛ ye fini minnu kala k'a yira maaw la. O de b'an sɛnsɛn ka taa farafinna ani diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw la mun bɛ lase aw ma karamɔgɔ Musa Fanba fɛ. Laginɛ Konakiri jamana ɲɛma Mamadi Dumbuya ye a jira k'a fɔ sanu bɔli Laginɛ dugukolo jukɔrɔ a n'a bɔgɔkuru k'u labɔ jamana kɔnɔ ka taa u ko jamana kɔ kan ko nin y'o dabilalen ye Laginɛ jamana kɔnɔ. Nin b'a jira k'a fɔ Laginɛ Konakiri maa ɲɛmaw b'a fɛ ka ɲɛdakura di sanu labaarali mɔ Laginɛ jamana kɔnɔ dugujukɔrɔ nafasɔrɔ sira nafa bɛ se ka se Laginɛ jamana mɔ cogo min. Ka sanga ni yɛlɛmaw ye minnu kɛn bɛ jamana ɲɛmaw fɛ sanu bɔli la Laginɛ jamana kɔnɔ. Jamana ɲɛma Général Mamadi Dumbuya ka bɛn ni juin kalo tile 20 ye a ye wele bila sanu bɔ cakɛdaw bɛɛ lajɛlen mɔ f'a b'a la Konakiri ni ka da u tulo kan k'a fɔ sanu n'a bɔgɔkuru tɛ bɔ Laginɛ bilen ka taa ko Laginɛ kɔ kan. Ni ma ɲɛ sanu bɔ kɔ i b'i jija cogo bɛɛ lajɛlen la i ka sanu ka ko Laginɛ dugukolo kan. Laginɛ jamana ɲɛmaw b'a fɛ ni ka sanu ko don bala Laginɛ jamana kɔnɔ sanu dama tɛ u b'a fɛ dugujukɔrɔ nafasɔrɔ sira min bɛ wele ko bauxite k'o fɛnɛ don bala nka don nataw kɔni na sanu bɔlen Laginɛ dugukolo kɔrɔ a ti doni a n'a bɔgɔkuru k'a bɛ taa sɛnsɛn wali kelen ka ko Laginɛ kɔ kan a bɛ ko Laginɛ dugukolo de kan. Général Mamadi Dumbuya kan na kɛ sababu ye ka dɔ fara Laginɛ ka denw ka sɔrɔ kan bawo a na baarada di Laginɛ ka denw mɔ ni nka jamana yɛrɛ fɛnɛ mago bɛ nɔ min na ka se k'o jɔ jamana ye. Général Mamadi Dumbuya a ko Laginɛ ta tɛ se kɛ sanu kɔrɔ bilen kuma bɛɛ ka sanu bɔ a ka taa kɛ ka maa wɛrɛ nafa jamana wɛrɛ la a ka kan sa sanu n'a ma ɲɛ bɔ kɔ a baaraw ka kɛ Laginɛ dugukolo kan k'o y'a ka laɲini ye bi. Congo Kinshasa kerecɛnya jɔyɔrɔ ka bon politiki binaku basigili la o de y'a to n'a ma ɲɛ ko mankan bɛ senna bi jamana ɲɛmaayaso ni fangasinamatɔnw cɛ
furuba kalata labɛnni kunga ka yɛlɛma don jamana sariya sunba sariya se dɔw la. Kongo Kinshasa keretiyɛnya ɲɛmayaso ye sigi kɛ ka jateminɛ kɛ. Tile 3 kɛlen kɔ Kongo Kinshasa keretiyɛnya ɲɛmayaso fɛ n'o ye Conférence épiscopale nationale du Congo Senko ye. U y'u hakilinanda di Kongo Kinshasa fanga mɔ a n'a ɲɛma Félix Tshisekedi k'a fɔ olu yɛrɛ kɔni bolo a t'a kunbɔ maa k'a fɔ k'i bɛ don jamana sariya sunba kɔnɔ ko ka sariya se dɔw lajɛ k'i b'olu yɛlɛma k'u m'a kun ye nin kuma in na u ɲɛta nafala nin kuma in na wa kɛli tɛna ni dɔwɛrɛ ye mankan kɔ jamana kɔnɔ ka sabu kɛ jamana kɔrɔ y'an minɛn bɛ bi Mamurudilɛnjɛkolo M23 n'a dɛmɛbaw fɛ Nord Kivu ani Sud Kivu o mara bɛɛ u bolo a n'a dugubaw k'u mankan to senna ko furuba kalata ka labɛn ni ka yɛlɛma don jamana sariya sunba la fanga sɛnɛmatɔnw tɛna jɛ n'a ye o fana na kɛ a dama mankan ye ko jamana mago tɛ o la bi. U kɛlen kɔ ka tile 3 kɛ ka sigi ka hakili jagabɔ kɛ nin de kɛra u ka jaabi ye. A y'a sɔrɔ u ye fanw bɛɛ lajɛlen lamɛn k'a daminɛ fanga ɲinindɔ ɲɛmaw la fanga sinamatɔnw ani fanga ɲinindɔ minnu bɛ jamana fanfɛ ka taa se jamana ɲɛmayaso yɛrɛ ma. Sariya ko ɲɛdɔmanganaw minnu bɛ Kongo Kinshasa jamana kɔnɔ u y'o bɛɛ lajɛlen lamɛn. O bɛɛ lamɛnnen kɔfɛ de sa n'u ye hakili jagabɔ kɛ u bɛɛ n'a kan ni ka kuma di Conférence épiscopale nationale du Congo Senko a secrétaire général mo n'o ye Donatien Chole ye a ka kuma u ka jɛkulu tɔgɔ la k'u ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye jamana sariya sunba in a ka labato a kɛn bɛ ka danw minnu sigi bɛɛ ka danw labato bawo a fɔ kan bɛ ko yɛlɛma kun ye fɛn min ye a kɔnɔ sariya sunba yɛrɛ kɛn bɛ k'o ɲɛnabɔ cogow bɛɛ lajɛlen fɔ a kɔnɔ ye. O kuma olu ma yɛlɛma donkun dɔ nin kuma in na jamana sariya sunba la ka sanga ni jamana yɛrɛ cogoya ye. Fɔɲɔgɔnkɔ bɛ Ameriki jamana ɲɛma Donald Trump ni Bani Israɛla jamana ɲɛma Benjamin Netanyahu cɛ nka u n'a ta bɛɛ Benjamin Netanyahu Bani Israɛla jamana minisiri ɲɛma a bɛ k'a ɲini a ka fanga masurunamaw fɛ maa si kana kuma jɛngɛnnen ɲɛsin Ameriki jamana ɲɛma Donald Trump mɔ. Fɔɲɔgɔnkɔ bɛ fa min fɛ o ye bɛnkan min bɛ ka tɛgɛnɔ bila Ameriki ni Iran cɛ kɔsa in na o tɛ Bani Israɛla jamana den caman fɛ ko ye. U caman dɔrɔn bɛ Donald Trump kɔrɔ k'a y'u kɔbila bi nka u n'a ta bɛɛ Bani Israɛla minisiri ɲɛma Benjamin Netanyahu a bɛ ka ɲini a ka minisiriw fɛ fanga kɔnɔ ko maa si kana kuma jɛngɛnnen ɲɛsin Donald Trump mɔ kuma min bɛ se k'a tɔɔrɔ. Bani Israɛla kɔnɔ maa ɲɛma dɔw ye kunnafoni di k'a fɔ minisiri ɲɛma Benjamin Netanyahu a ko a ka minisiriw ma bɛɛ ka kɛ basigi karamɔgɔ ye si kana bila Donald Trump la k'i b'a mafiɲɛya. Jamana yɛrɛ kɔnɔ kunnafonidiso min bɛ wele ko E24 News o ko Benjamin Netanyahu Bani Israɛla jamana minisiri ɲɛma masurunama caman de bɛ minnu jigin bɛ Ameriki jamana ɲɛma Donald Trump la ko Iran ko ani Hezbollah ko min bɛ Liban ko Ameriki jamana ɲɛma Donald Trump ka dɔnda man bo u ka k'a bɛ k'u bila yɔrɔ yɔrɔ k'u tɛmɛ bɛ o bɛɛ kan farati na sira fɛ ko Iran fanga sigin bɛ hakilinaw minnu kan Hezbollah sigin bɛ hakilinaw minnu kan diinɛ na sira fɛ ko ɲumanw tɛ Bani Israɛla ma Bani Israɛla ma ɲɛmaw jɔrɔn bɛ de bɛnkan ma nato ka kɛ tɛgɛnɔbila fɛn ye Ameriki jamana ni Iran cɛ bɛnkan fa minnu kɛn bɛ ka jira k'a fɔ nafolo ka jɔ Iran jamana ye ko nafolow na Iran jamana yiriwa ka dɔ fara a ka sɔrɔ kan ni ka laban ka Iran jamana dɛmɛ a k'i yɛrɛ labɛn n'a ka kɛlɛkɛminɛnw ni a ka tiɲɛnikɛfɛnw ye kɛlɛ lo k'o tɛ ɲuman ye Bani Israɛla ma bawo ko ni Iran jamana ye fanga sɔrɔ Bani Israɛla juguw minnu fɛnɛ bɛ Iran jamana dafɛ n'olu dɛmɛ bɛ Iran fɛ i n'a fɔ mouvement de résistance Yémeni yanfan fɛ ani Iraki yanfan fɛ ka taa se Hezbollah mɔ Liban ko nin bɛɛ lajɛlen fɛnɛ na kɔrɔ don Iran jamana fɛ ni ka Bani Israɛla bila farati danga la. A ma bala manɔ Angleterre minisiri ɲɛma ka bɔ fanga ɲinindɔn kɔnɔ min bɛ wele ko Parti Travailliste n'olu de ka ca wasabulon kɔnɔ ka bɛn ni juin kalo tile 22 ntɛnɛn ye a ye wala sɛmɛn ka bɔ minisiri ɲɛmaya la Angleterre a bɔlen k'i jɔ k'i dantigɛ jamanadenw ye a y'a jira k'a fɔ a ye san 2 min kɛ minisiri ɲɛmaya la Angleterre jamana kunna a ka baara fanba bɛnna de Angleterre jamana yangali mɔ wa bɔtɔ filɛ nin ye jɔyɔrɔ min na
ni maaya ɲininka k'a fɔ a ka maaya yɛrɛ kɔnɔ fɛn kelen jumɛn de jɔra a hakili fɛ a b'a fɔ ko minisiri ɲɛmaya jɔyɔrɔ in don wa kunna wololen de bɛ ka bɔ a la fana ko bawo ko a ka kumaw la minisiri ɲɛmaya la Angleterre jamana kunna u ko fɛn min ma ko antisémitisme n'o ye maaw ye minnu ɲɛtinɛ kɛ bɛ yahudiyaw ye ko o buwa jugu min kun bɛ Angleterre jamana kɔnɔ n'a kun gɛn kun bɛ tiɲɛni ye yahudiyaw juguw fɛ k'a y'o buwa in fa ni o si la tunu Angleterre ni ka Angleterre jamana sɔrɔ kɔrɔta ka Amérique jamana lakana ko fɛnɛ nɔgɔya tiɲɛ don Keir Starmer Angleterre jamana minisiri ɲɛmaa bi a jɔyɔrɔ bila ka sanga n'a yɛrɛ ka fɔlen ye nka a bi to minisiri ɲɛmaya jɔyɔrɔ in na fɔ ka taa fɔ maakura nana a nɔna a tɛna kɛ kalata kɔni ye n'o ye élection anticipée ye kalata karilen a kurula bawo wasabilo kɔnɔ maa fanba ye u ka fanga ɲini dɔ parti travailliste ye o kuma sariya kɛ bɛ k'a jira k'a fɔ fanga ɲini dɔ kɔnɔ ye a ɲɛmaya so bɛ se ka ɲini mɔgɔw fɛ minnu y'a kanu ka kɛ minisiri ɲɛmaa ye u ka na n'u ka gafew ye juillet kalo tile kɔnɔntɔn a ko a y'o da parti travailliste fanga ɲini dɔ tulo kan ka ban n'o y'a ka fanga ɲini dɔ ye minnu y'a kanu k'a nɔnabila olu bɛ na n'u ka gafew ye ɲɔgɔndan bɛ sɔrɔ ka daminɛ u yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ ni maa min ye sebaya ta kalata na sira fɛ fanga ɲini dɔ kɔnɔ yanni ka taa se septembre kalo ma o bɛ bila minisiri ɲɛmaaya la a nɔna fanga ɲini dɔ fanga sinamatɔ min bɛ yen ni o ye parti réforme UK ye o ɲɛmaa Nigel Farage kɛlen ka kuma mɛn o y'i yɛrɛ sɔrɔ bɔlɔlɔ ka réseau social X k'a fɔ nin tɛ kuma ye minisiri ɲɛmaakɔrɔ da min bɛ ɲini a fɛ fɛɛrɛ ka kɛ kalata ka labɛn joona wasadensigi kalata ni fanga ɲini dɔ min ye sebaya ta kalata rɔ k'o ka wasaden cayara wasabilo kɔnɔ minisiri ɲɛmaa bi bɔ o fɛ yen k'o de ye kuma ye n'o tɛ ko min fɔlen filɛ nin ye ko kuma tɛ ko bawo ko ni minisiri kolon delila ka Angleterre jamana mara ko Keir Starmer ɲɔgɔnna minisiri kolon ma deli ka Angleterre jamana mara bi bi in na Keir Starmer minisiri ɲɛmaa min kɛlen filɛ nin ye ka jɔyɔrɔ bila a mangoyan bɛ Angleterre jamana kɔnɔ f'a kɛra sababu ye a ka minisiri caman de y'i jɔyɔrɔ bila k'a fɔ i bɔra minisiriya la kabini o kɛra ŋunu kun bɛ ka na n'a ye k'a fɔ man n'o ye Keir Starmer ye a laban b'a jɔyɔrɔ bila wa o de kɛlen filɛ nin ye ka bɛn ni juin kalo tile 22 ntɛnɛn in ye. o bɛɛ lajɛlen bɛ dansiri bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlen na minnu farala ɲɔgɔn kan kunnafoni di so ɲɛmaya so fɛ ka lase aw ma ka bɛn ni nin waati kofɔlen ye an bɛ foli kurakuraya ka ɲɛsin an kanubaga n'an filɛbagaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ.